أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم. أسلموا بأوفو ملكنا أني ملك وقام ni أني أنغا إمشون كنو mi no yeseko ani donkwe o emission mi no besiki oye ka ko nyina maya ereta to nyuma ningo oyira aula oronya ani yeredo de kononala ora mbade won finti laban fuila ni irete ni fɛn fɛn minɛ ka sinja la ka wuli i jija ni b'o fɛn bila don min a k'a sɔrɔ i yɛrɛ ta b'i bolo n'o kɛra i sinji togo bi ɲɛ mɛ n'i sinjira fɛn fɛn na min t'i ta ye don do fɛntigi mana a ka fɛn bɔ i bolo i bi laban tinitɔ la ala kana kɛ ten o la farafin anw ta bɛ ɲini ka kɛ ka baara kɛ ka taa di mɔgɔ dɔw sigilen ma ten o ye jumɛn ye n'i ye mobili ɲuman ye anw ka farafin jamanaw kɔnɔ an bɛ taa san jamana wɛrɛw de kɔnɔ ka na n'u ye an fɛ mɛ anw yɛrɛw tɛ se ka iziniw dayɛlɛ an yɛrɛ ye anw yɛrɛw tɛ se ka création foyi kɛ an yɛrɛ ye donc o kɔrɔ b'a jira anw ma foyi daminɛ fɔlɔ n'i ye fura ɲuman ye anw fɛ an yɛrɛ sɔnnen bɛ fura minnu ye o bɛɛ bɛ bɔ yɔrɔ wɛrɛw de la ka na anw fɛ mɛ ni hadamaden kɛra ten diɲɛ kɔnɔ mɔgɔ tɛ na foyi ta e fɛ f'e de bɛ taa bɛɛ ta yɔrɔ wɛrɛ e de bɛ taa bɛɛ ta yɔrɔ wɛrɛ o tuma ɲɛnɛmaya kɔnɔ e yɛrɛ ka jɔda ye jumɛn ye i ka dilanta ye jumɛn ye i kan ka mun kɛ hɔrɔnya la mɔgɔw ye hakilimaya la a bɛ ɲini ka gɛlɛya dɛ hali denmisɛnninw ka kulonkɛ monturuni farafinw yɛrɛ sera ka min créer k'a dilan ne tɛ fɛn dɔn a la anw tɛ se ka to nin dogo in na dɛ ka to balaya la ten an denw mana kalan togo o togo diɲɛ ɲɛfɛ bɛɛ bɛ diɲɛ de ɲɛfɛ ten arabuw b'u sago kɛ min na tubabuw b'u sago kɛ min na ɲɛnɛmaya tɛ taa ta an ka hakili ala ye dɔnniya minnu kalifa an yɛrɛ la ye kodɔn minnu d'an yɛrɛw ma an k'o don ba la a ye tiɲɛ o tiɲɛ diɲɛ kɔnɔ k'o bɛ ka mɔgɔ dilan bi
a mobili fara a climatiseur kan a bɛɛ daminɛna nkalon de la fɔlɔ a dilanbagaw y'a daminɛ nkalon de la nkalon ye jumɛn ye donc n ka nin fɛn in dilan ka essayer ta ni min don n'u y'a dilan a tɛ kɛ foyi ye kuma dɔ u sigi k'u miiri tugun u bɛ dɔ fara kan a bɛ nɔ dɔ di u bɛ dɔ wɛrɛ fara kan a bɛ nɔ wɛrɛ di min ka bon kɔrɔlen ye u bɛ t'o la u ka laɲini ye min y'a la fo k'o sɔrɔ mais mun ye anw farafinw segin kɔ ni min ye sɛbɛ sira ta ɔ lɛ an k'o dɛmɛ an b'o la décourager de n'an y'a ye i ma décourager an b'i fa nini k'i ba nini ni dimina ka décourager o y'a bannen ye n'an ma ko dɔw kɛ anw bɔ man di bolokɔnɔmaya la dɛ an bɔ man di bolokɔnɔmaya la bolokɔnɔmaya ne bi bɔ a la ne bi bɔ a la dabara b'a fɔ o ka nɔgɔn mais fɛn kelen min bɛ se k'a di maa ma o ye baara de ye ani dusu anw se ye min ye an b'a la maa tɛ mugan d'an ma maa t'an balo cogo dɔn maa t'a si cogo dɔn mais an b'a la cɛw bɛna faamu musow bɛna faamu u kan ka k'u yɛrɛ dilan cogo min u bɛna dɔn o la bi n baden n y'a fɔ aw ye ɲɛnamaya sigilen bɛ fɛn fila kan an bɛ don min na i komi bi fɔlɔ o ye kɛnɛya ye filanan o ye pɔsi ye kɛnɛya min n'a ka bon kɛnɛya bɛɛ ye cɛw fan fɛ o y'i ka kulusijala ye terikɛ n'i ye diɲɛ nafolo bɛɛ sɔrɔ i ye diɲɛ bonya bɛɛ sɔrɔ n'i lafura ye walahi i ka ko banna n'i mangera i ka ko banna mɔgɔ si ka n'i nɛgɛ k'i bila ten o kulusijala in bɛ tiɲɛ cogo caman na tuma dɔ i bɛ taa muso dɔ ɲini furu la i b'a sɔrɔ kunnafɛn b'a nɔfɛ a bɛ bɔ kulusijala tiɲɛ i bolo tuma dɔ e bɛ taa muso dɔ ɲini furu la i b'a sɔrɔ cɛ wɛrɛ ɲɛ b'a a la a bɛ di e ma k'o to yen o fana b'a kale ko muso in bɛ sigi ale kun ni e t'o bɛɛ dɔn o bɛ na mun kɛ a b'a fɔ n'i ye cɛ in bɔ mɔgɔya la a laban ye n ta ye wa o don dɛ n'i y'a mɛn i bɛ muso mara cɛ sokɔnɔna in de don n'o tiɲɛna muso bɛ taa n'a ye e tiɲɛ ji jukɔrɔ kow la muso b'o dɔn wa muso kɔni ɲɛ b'a la i man kɛnɛ a b'i lebu k'i yira diɲɛ na min ka d'a ye a b'a kɛ n'a gana bɛ taa n'a taara n'a ko a kari bi tan de maa si t'a fɔ ko segin so tuguni bɛɛ b'a fɔ ko a n'a bi ten a ka ɲi ten mɔgɔ ni fɔlɔfɔlɔ diɲɛ kɔnɔ ala n'a ka kira kɔfɛ o y'i yɛrɛkun fɔlɔ ye masaw bɛ tugu o la ka dumuni duman diya i yɛrɛ ye ka ɲini i ka sante kɔ ka nafolo to i kun fo ka t'i tiɲɛ ala k'an kisi o tɛ hɛrɛ ye bilen o ye hɛrɛ yɛlɛmalen ye ka kɛ bɔnɛ ye a y'aw hakili to aw ka kulusijala la cɛw ka kunbaya k'a janya ka fanga di k'i kɛ cɛ dafalen ye cɛkɔrɔbaya
taa to ko cɛ tɛ se ka muso denmisɛnnin furu dɛ ayi cɛkɔrɔbaw bɛ hali sini denmisɛnnin san 18 u b'a furu u tɛ tigɛ ɲɔgɔn na fiyewu mun y'a kɛ mɔgɔ minnu lamɔna maakɔrɔbaw kɛrɛfɛ i tun b'a ye furamuguni tɛ baw bolo dɔ bɛ kɛ jɛgɛ naji la u bɛ dun fitirida fɛ dɔ bɛ kɛ seri la u bɛ min dɔ bɛ kɛ bolo kɔnɔ dumuni kɛlen kɔfɛ k'a k'u da ka ji min a kan n'a bɛɛ ye yɛrɛ kɔlɔsi de ye pour que tigɛ kana k'i la muso 2 muso 3 e ni minnu ye denmisɛnya kɛ o dɔw ma 1 sɔrɔ e ye 3 sɔrɔ e ye 2 sɔrɔ e hakili la o b'i to yen de farafinna ni minɛ k'a k'i kɔnɔ u b'i ka kulusi jala tiɲɛ tila ka sigi ka yɛlɛ la a y'aw hakili to aw yɛrɛ la farafin ko b'an cɛ dɛ ko bi farafinw ni ɲɔgɔn cɛ nka ala tɛ maa tɛ min dɔn ala ka hakili ɲuman di o kulusi jala ko sira fɛ an ye labɛn caman kɛ cɛkɔrɔbaw ka fan bɛ yen denmisɛnninw ka fan bɛ yen a bɛɛ etapu de ye fɛn min bɛ kɛ ka cɛkɔrɔbaw furakɛ n'i y'o di denmisɛn ma a tɛ se ka wuli ka jɔ min bɛ kɛ ka cɛkɔrɔbaw fana denmisɛnw fana furakɛ n'i y'o di cɛkɔrɔba ma a tɛ mago ɲɛ a ye sigi fariw tɔgɔ tɛ kelen ye bilen bana kunbɛli ka fisa bana furakɛ cɛya yɛrɛ cɛ man kan k'i sigi fo cɛya ka bana i bolo i ka sɔrɔ k'a fura ɲini i b'ale fura ɲini ka bila i kɔrɔ de chaque 1 mois i b'a traiter a b'i komi bolimafɛn de mobili n'a b'i bolo minnu b'a kalama tulu kan ka falen kalo o kalo cogo min kulusijala fana virage bɛ kɛ ten de k'a sabati o kɔfɛ nafolo n'o ye pɔsi ye a y'aw hakili to yɛrɛ la cɛw an ye nin fɛɛrɛw dayɛlɛ ka hɛrɛ sɔrɔ diɲɛ na ka wasa ka faw ni baw ta ka sɔrɔ i ma boli sɔn i ma mɔgɔ faga i ma bi mɔgɔ kan i ma tiɲɛni kɛ ni a bɛ fɔ o de ma hɛrɛ mais bi hɛrɛ o hɛrɛ kɔnɔ i kamana gannen don a laban cogo la o tɛ hɛrɛ ye dɛ a kana don olu da fɛ tiɲɛ kɔnɔ ala ye fɛn o fɛn ɲuman juguman da a ɲuman bɛ yen a ɲuman ɲini maa 1 miliyari 100 miliyari 200 ala ka sɔnni bɛ yen mais i n'a dɔ sabu bɛ k'o la ye ne y'i sigi dɛnɛ kɛrɛfɛ k'a fɔ n ye dɔ kɛ ne taara yan fɛ a kɛra tan n nana yan fɛ a kɛra tan a i sigilen na dɔ kɛ yen koyi n bɛ min f'i ye ala ye hinɛ masa ye mais kuma dɔw makari masa tɛ dɛ ni masa ye makarila a ma ɲi diɲɛ tɛ munumunu e m'a ye ala ye dɔ kɛ namara ye a ye sen 2 d'e ma a ye dɔ ɲɛ 2 minɛ a la e ta 2 b'i bolo degun min b'o kan n'i y'o dɔn u bɛ dɔ fara i sen dɔ kan mɔgɔninfin t'i sago sɔrɔ yɔrɔnin kelen cɛsiri de b'a to i b'i sago sɔrɔ k'a ɲɛɲini t'a dabila diɲɛ bɛ ten o la bi an bɛna fayida min di aw ma o ye fayida min bɛ furakɛli kan bana k'a bɛ fɔ bana min ma ko koloci adamadenw siranna sida ɲɛ diɲɛ banajugu bɛɛ siranɲɛ fɛn ye
mais n'i ye koloci lajɛ koloci ɲɛsiranya kan ka bonya ka tɛmɛ diɲɛ bana caman kan ka jugu ni sida yɛrɛ ye sabu an bɛ don min na komi bi fura jɔnjɔn ma sɔrɔ koloci la tubabu sira fɛ fɔlɔ bawo ale traitement tubabu ka sira fɛ a hépatite dɔw bɛ yen o ye si baara de ye k'a su i ka dɔw fo ka taa se i ka wagati dafa ma Ala fɛ o tɛ ko nɔgɔ ye o ye baara ye min n'a ka gɛlɛn koloci bi mɔgɔ minnu na a tiɲɛ fɔ man di mɛ fɔ a ka fɔ a min bi si sɔrɔ ka dɔgɔ a min bi tɛmɛ 30 ni dɔɔnin kan o ka dɔgɔ mais olu tɛ se k'a fɔ ye k'a fɔ si ye nin da ye n'a fɔra ye a ka gɛlɛn an y'an cɛsiri k'an jija ka yugubali kɛ anw ka dɔnniya bɔra ni fura dɔ ye koloci kan o ka kɛnɛ k'a ban pewu ka wuli k'i yɛrɛ sɔrɔ an y'a ɲɛ sɔrɔ mais dalilu don n bɛna dalilu in parti dɔ di aw ma bi i bɛna mun kɛ koloci bɛ min na n'i ye wulu kolo sɔrɔ wulu kelen kelen k'a daminɛ wulu kɔ la ka na ka kukala in na i b'a k'a kolo dafalen de ye kolo in ka kan ka bɛn kolo 33 ma i bɛna don daga la k'a sisi mais n'a bɛ sisi a bɛ don bamanan daga bɔgɔma in de kɔnɔ k'a sisi fo k'a kɛ finfin ye n'a kɛra finfin ye i bɛna mun kɛ kuranɛ aya dɔ bɛ yen a bɛ suratu yasin de kɔnɔ i bɛna ale sɛbɛn siɲɛ 100 ani siɲɛ 32 a bɛ fɔ a ma qul yuhiya allazi ansha awwala marratin wa huwa bi kulli shay'in alim n'i ye nin sɛbɛn nin jateda la i bɛna situlu ɲini ka nasi ni fara kan ka soromugu in k'a la k'a ɲagami koloci bɛ maa min na a ka to ka nin min a ka to k'a mun n'a jara masa Taala a b'a yɛrɛ sɔrɔ mais a étape de bɛ yen a étape fana bɛɛ a n'a fura don an y'a labɛn a bilalen bɛ Ala ka hakili ɲuman di Ala ye bana kɛ minnu lajarabi ye Ala ka limaniya d'an n'aw ma kɛnɛya mɔgɔ t'a san Ala de b'a di bana mɔgɔ t'a san Ala ka latigɛw don mais Ala ko a ye wuli ka jɔ a k'aw yɛrɛ ɲini farafinna ya fɛn caman bɛ mɔgɔ caman kan sabu wɛrɛ b'o la dɛ dɔw bɛ wuli u ɲuman u sin ka bali ka kɛ dulɔminaba ye k'u ka diɲɛ ko bɛɛ tiɲɛ dulɔ fɛ farafin bɔ fan ka ca ni min y'i sigi k'i bolo fila da i sen kan an fɛ yan farafinna i farafin ɲɔgɔnw b'i ka du ci k'an to yɛlɛli fɛ k'i mago sa pewu o y'anw ta ye
an tɛ hami ka izini ko ɲɛɲini, an tɛ hami an bɛ bɔ an yɛrɛ la cogo min la anw hamina ye mɔgɔ wɛrɛ halakili, mɔgɔ wɛrɛ lebuli, mɔgɔ wɛrɛ ta tiɲɛni. Allahu akbar. Nin da kulo artigɛ Ala ka sigi wɛrɛ yira.